Bi sɔgɔmada in na an ye Nara ɲɛmɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'o ye service da ɲɛmɔgɔw ye an ka ladatɔnw diinɛ ɲɛmɔgɔw ani denmisɛnninw ni musow an y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o lajɛ kun ye jumɛn ye o ye ka kuma Mali yɛrɛ kɔnɔ bi cɛ bɛn ani kelenya o dɔgɔkun min sugandira gouvernement fɛ k'a fɔ ko maliden bɛɛ ka nin dɔgɔkun in kɔnɔ a seko yira yasa malidenw bɛɛ bɛ se ka bɛn cogoya min na an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n bɛ mun ɲini narakaw fɛ hali du kɔnɔ mɔgɔw bɛ se ɲɔgɔn ma comme u b'a fɔ cogoya min na ɲi ni nɛ a bɛ se ɲɔgɔn ma donc mais o t'u ka sigiɲɔgɔnya bali donc an kɛra ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye an de ye jamana kelen kɔnɔdenw ye donc a ka kan nin don ɲɔgɔnna la an ka sigi ka fɔli kɛ ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali ka ɲɛtaga bɛ o de la Mali ka yiriwa bɛ o de la. Bɛn tɛ se ka kɛ cogoya si la fo mɔgɔw ka kuma ɲɔgɔn fɛ an b'a ɲini bɛɛ fɛ kɛlɛ n'i ko na ka sigi ko na ka kɛlɛ ni yɛrɛ ni nɛn bɛ se ɲɔgɔn ma mais ni kɛlɛ kɛra il faut sigi ka fɔ de ka kɛ n'aw ma kuma ɲɔgɔn fɛ aw tɛ ɲɔgɔn faamu et puis mɔgɔw k'a dɔn an lamɔcogo tɛ kelen ye an ka tabiyaw tɛ kelen mais an bɛ ɲɔgɔn kun de n'Ala y'an jɛ sigiyɔrɔ kelen na diyagoya an bɛ ɲɔgɔn kun n'Ala ye sitanɛ nati fana an ka sigi ka kuma damu b'o la ko sigi ka fɔ ye damu ye an bangebagaw kɔrɔ de o ye an ka laadala kɔrɔ de sigi ka fɔ de ye damu ye an b'a lajɛlen Ala ka bɛn ni kelenya Ala ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ. Ni initiative mun talen filɛ nin ye an ka autorités fɛ vraiment initiative ɲumanba de don parce que Mali bɛ mun na hukumu mun kɔnɔ sisan nɔ il faut que maliden bɛɛ lajɛlen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn sinsin an ka jamana in kɔnɔ pour que vraiment an ka jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na donc nin semaine mun institutionnel filɛ nin ye a diyara n ye a bonyana ma an b'a fɛ de bɛɛ lajɛlen denmisɛn makɔrɔba sifin bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma yalasa nin basigi bɛ se ka kɛ cogo min na yalasa malidenw an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ ka se ka Maliba in bɔ ɲɔgɔn na donc n'o kɛra kɔni o bɛ kɛ fɛnba ye an bolo ne kɔni bɛ welewele bila musow ma u k'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra ko bɛn ani kelenya a bɛ musow de bolo musow de kan k'u cɛsiri ni musow y'u cɛsiri bɛn bɛ na Mali kɔnɔ bɛn bɛ na a bɛ sabati fana inchallah donc musow ka kan k'u cɛsiri kosɛbɛ o de la n y'o de fɔ ko musow ka rôle a ka bon kosɛbɛ réconciliation in kɔnɔ anw de ka kan k'an jija sow kɔnɔ dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka cɛw dɛmɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka réconciliation a ka se ka kɛ ba ye an ka Maliba in kɔnɔ a ka